eri fila ɲɔgɔn ye min bena mɛn ka lakali sen fɛ Trump ye sɛbɛntiyali gɛlɛnw kɛ fanga yɛlɛmali sira nɔgɔmanw fɛ kan. N'an tilal'o la an bɛ taama Côte d'Ivoire jamana kan an bɛna VOA ka kunnafonidila Alpha ka laselikanw lamɛn a ye minnu kɛ maninkakan ni kan minnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla a fɛ n'u bɛ fɔ Côte d'Ivoire jamana kan. Alisa ka aw foli kɛ aw ye aw k'aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye. San kelen Kidali minɛli Mali armée fɛ ka bɔ dansagokɛlaw bolo kɔfɛ dugudenw bɛ dugu nin kɔnɔna na cogoya jumɛnw na Georges Atino ye Abdoulaye Salam Mayiga ɲininka ale ye l'école karamɔgɔ ye ka bɔ Kidali an ka u lamɛn. An bɛ se k'a fɔ école ta a sera ka kɛ basigi kɔnɔ a sera ka kɛ sécurité fɛnɛ kɔnɔna na. Bon, c'est-à-dire que gɛlɛya dɔɔni tun sɔrɔla a la o gɛlɛya in o kun ye mɛtiri ko gɛlɛya de ye. Bon, an bɛ Ala yɛrɛ fo bi mun bɛ ka kuma ni fɛ mɛtiri 20 o nana, c'est-à-dire la première vague donc des enseignants a quitté Bamako pour Kidal. Au vague filanan fɛnɛ kan ka na plus de 50 et quelques personnes encore. Donc o de ye k'a fɔ an kun ka gatigɛ kun ye mun ye an bɛ se k'a fɔ o yɔrɔ o dilanna sabula mɛtiri kun tɛ yen nɔ mais sisan mɛtiriw bɛ ka nale la donc an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn vraiment a tɔ o bɛ ka dilan ka taga fɛ sabula école ko kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ ni enseignants yɛrɛ tɛ minnu yɛrɛ ye acteurs yɛrɛ fɔlɔ a kun daminɛna enseignants bɛɛ kuma na c'est-à-dire i b'a dɔn fɔlɔ Kidal enseignants a bɛ fɔ minnu ma ko enseignants volontaires olu de kun bi a la. Donc an y'an hakilina fɔ olu ka kow la a mɛnna sabula olu tɛ mɔgɔw ye minnu talen don a kama. Donc maintenant maa minnu talen don a kama sisan olu de bɛ n'u ka baara kɛ. Donc an b'a jigin k'a fɔ ɲinɛ san a bɛna latigɛ tigɛcogo ɲuman na sabula enseignants yɛrɛ les vrais enseignants olu de bɛ ka na don sisan kilasiw kɔnɔna na. Donc o bɛɛ b'a yira an na k'a fɔ san tagabolo ka ɲi nɔ an bɛ Ala fo. O la sisan bibi na kalansow kɔnɔna la yala dɔ bɔra ekɔlidenw hakɛya la ka tɛmɛ san tɛmɛnen taw kan sabula maa caman fana kɔni wulila ka bɔ Kidali k'u sigiyɔrɔ bila yala o b'a jira k'a fɔ ko kalandenw fana kɔni olu hakɛya dɔgɔyara wa? Wa i ye mun fɔ o ye diyagoya de sabula n'i ko ko kalandenw o ye parents d'élèves de bon Kidali population bougera donc reconquête wagati caman de kun ye dugu bila. O ye diyagoya de donc maintenant o fɛnɛ gera école effectif fɛnɛ kan donc o problème o bɛ yen nɔ hali bi sabula n'i ye yɔrɔ dɔw jate minɛ i b'a ye k'a fɔ ko école fonctionnelen tɛ yen nɔ donc o k'a kɛ mɔgɔ tanya ye o ye tiɲɛ de o kuma kɔni ye tiɲɛ de k'a fɔ ko c'est à dire que écoledenw effectif ka dɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ yen nɔ mais je pense que avec le temps donc o yɔrɔ o bɛna pallier voilà donc avec le retour de la population qui est en train de venir d'ailleurs petit à petit an bɛ Ala fo sabula wagati min na ne kun bɛ na ani sisan donc vraiment kelen tɛ donc chaque jour que Dieu fait dɔ bɛ fara population kan donc ce qui montre qu'en vérité surtout avec le retour donc des enseignants ça va donner une confiance à la population donc mettre c'est-à-dire que population yɛrɛ ka segin sabula maa caman ka u bɛ question dɔ pose yɛrɛ kun est-ce que ni nana école bien est-ce que ni nana école bien donc surtout que enseignants yɛrɛ bɛ ka segin na donc an b'a jigin k'a fɔ en tout cas yanni waati dɔ cɛ mɔgɔw bɛ na i n'a fɔ an b'a laɲini cogoya mun na. Dugu kɔnɔna yɛrɛ la Kidali bibi na yala a ka dugu kɔnɔna bi Kidali yɛrɛ a taabolo bɛ cogo di bibi na ni waati la ka danbɔ kalanko taabolow la? Bon ka danbɔ dugu sécuriselen don fɔlɔ-fɔlɔ an kun tɛ kariya ka tagama cogoya minnu na mais sisan an b'a kɛ donc vraiment sécurité bɛ yen nɔ 100%. B'o fɔ ka nɔgɔ yɛrɛ bɔ a la an bɛ Ala fo o la maa min bɛ ka kuma na i fɛ ale bɛ yen nɔ ne bɛ yen nɔ de dɛ donc maintenant ɲɛ ye mun ye an b'o de fɔ sécurité kɔni a bɛ yen nɔ alhamdulilayi an bɛ Ala fo. Bibi na Mali ni Algérie kɔni cɛ kalayali yala o b'a ka to sumaw ni dumunifɛnw bɛ ka don ka bɔ Algérie walima a b'u sɔrɔ cogo di ani u sɔngɔ bɛ cogo di ni waati la lɔgɔfiyɛw suguw la? Kuma tiɲɛ yɛrɛ ye mun ye tiɲɛ yɛrɛ la sur ce plan ko ka gɛlɛn dɔɔni. Donc mɔgɔw o k'a fɔ ko vie ka gɛlɛn o ye diyagoya de vie chère n'an b'a wele ko vie chère o ye diyagoya de en tout cas parce que an b'a jigin k'a fɔ autorités u bɛ baara mun na u bɛ ka sécurisation kɔnɔna na hali bi
donc sécurisation qu'on a hali bi donc forcément aussi c'est que si on ne paye pas un prix donc au prix payé oui vraiment oui et les denrées de première nécessité donc ou galadoni donc ou fenay tinyede mais tinyere la anga autorité locale ou bika barake pour stabiliser l'économie ici. Abdoulaye Salam Maïga iniche Il est bifo ireniche kunnafoni bataki kɔnɔ min laseliw kɛra kunu novembre kalo tile 17 la sanba 2024 mali kunnafoni lakɔlɔsili soba hak ye welew bila joliba kunnafoni cakɛda soma ka kɛɲɛ ni u ka jɛmukan dɔ ye u ye min kɛnɛ sigi kɛ novembre kalo tile 10 na sanba 2024 na k'u kana ɲiningali dɔw jaabi ayiwa yaasa an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a koɲa la an ye wele bila Alexis Kalanberi ma ale ye kunnafoni sɛnsɛnla ye ka bɔ Bamakɔ an bɛ foli kɛ Alexis ye Alexis mun kama Joliba TV welela kunnafoni kɔlɔsilikulu hak fɛ ayiwa n'i y'a jateminɛ Joliba TV ka kunnafoni di dɔ senfɛ u ye politiki mɔgɔ dɔ wele ayiwa u y'a ɲininka k'a ka hakilina di Burkina Faso mɔgɔw y'a fɔ ko u ye miliyari 5 minɛ minnu tun b'a fɛ ka jamana fiɲɛkari u ka fanga la ko olu minɛna ni o ye ko a ka hakilina di o kan ni hakili la a ye hakilina min di o ma taa jamana Burkina Faso jamana kunnafoni diyɔrɔ kɔlɔsiba ni an ka Mali hakili ɲɔgɔnna ye olu jinin sira fɛ ani ye kasi sɛbɛn dɔ ci an ka haki ma o de kosɔn haki fɛnɛ ye Joliba TV mɔgɔw wele u ɲininka ko u kana u ɲɛfɔ ayiwa a tun convocation in o tun kan ka kɛ bi tilega in na Mali 3 heures wagati la tilelafana dun heure 2 kɔfɛ ayiwa mun de fɔra Joliba TV mɔgɔw ye haki fɛ an ka kunnafoni bala ka jira k'a fɔ ko u ma bɔ yen fɔlɔ nka kunnafoni dilaw farala ɲɔgɔn kan ka a fɔ ko ayiwa u bi hakili jigin ko bɛɛ ka to sariya kɔrɔ kɔfɛ o ye sariya ye mun ye k'a fɔ ko tiɲɛ don hakili sigira ka kunnafoni di ani kunnafoni dilaw kɔlɔsi nka a ye sɛbɛn foyi tɛ yen min bɛ a fɔ ko u ka baara dɔ kɛ Burkina Faso mɔgɔw jɔyɔrɔ la wali ko ninnu ye min kɛ ko u ka u sen don a la ayiwa kuma di o yɔrɔ la fɔlɔ a fɔ an ye kunnafonidilaw ye sɛbɛn bɔ ka c'u ma k'a fɔ ko u k'u jija bɛɛ ka to sariya kɔfɛ. Kunnafonidilaw ka kulu ko bɛɛ ka to sariya kɔfɛ an bɛ min dɔn AES ko min filɛ nin ye tan ne a kɛlɛ nin bɛ kan ka taa ka orienter ka bila u kɔnɔna la u bɛ bɛnkan kɛ ka ban fɛn caman kan hali ni hakɛw tɛ yen bon e yɛrɛ bolo sisan kunnafonidisow bɛ se ka misali jumɛn de ta o la sisan ka baara kɛ ni o ye tagali ɲɛfɛ yaasa sani hakɛ sariya kow ni fɛn sigi wɛrɛw ka se o wagati parce que a situation bɛ cogoya min na a ka gɛlɛn dɔɔnin quoi kunnafoni sɛnsɛnli ko do wa kunnafoni ninnu fana carili fana fanga de bɛ a fana na e hakilina ye mun ye o kan. Ne hakili la ni fɛn dɔw kun daminɛna kabini waati an kun tɛ se yen yɔrɔ la n y'a fɔ kuma daminɛ na ko AES sɛbɛn foyi tɛ yen min bɛ kumana nin yɔrɔ kan lala nin kelen na to u n'a dɔn AES sɛbɛnw kɔnɔ ka tugu an b'a fɛ ka taa confédération na mais ka kɔn o la kunnafonidilaw y'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka tugu mɔgɔ dɔw y'a kɛ foyi ma bɔ a la o de y'a to a dafara 2 donc an ka kuma bi o yɔrɔ kan ko sariya ka kɛ kelen ye ani a ka boli bɛɛ kan cogoya kelen na. Awa ka daminɛ nin waati na sisan e yɛrɛ bɛ sisan i bɛ se ka mun de fɔ kunnafoni laseli cakɛda ninnu ye yaasa u bɛ se ka kisi nin taabolo fasɔn ninnu ma tagali ɲɛfɛ u bɛ se ka mun de kɛ.
tiɲɛ don an bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ tiɲɛ don an b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa walasa an ka fara ɲɔgɔn kan fɔ danaya ka na ani an ka jɛ ka kuma kelen kunnafonidilaw jɔyɔrɔba de bi o baara la ayiwa fɔ u ka an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ani k'a dɔn k'a fɔ ko fili bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma dabɔ ko wɛrɛ kama donc kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon baara min b'a la ka kɛ an ka jamanaw kɔnɔ sisan fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ko faamuya ko jɔyɔrɔ d'u ma ani ka da u la k'a fɔ ko ni fili min sɔrɔ dabɔ kama tɛ. Labana ɲininkali labana kunnafonisow ka baara kɛcogoyaw Mali la a koɲa a ma daminɛ bi a gɛlɛyaw ma daminɛ bi kabini lawalew la a koɲa bɛ sen na yen nɔ a yirala k'a fɔ ko kunnafoniso ninnu kunnafoni cakɛdaw ani minnu bɛ kunnafoni cari kɛ u mago bɛ kosɛbɛ kalanna lakanani na démocratie ta sira kan ani kunnafoni yɛrɛ sɛnsɛnli cogoya o taabolow kan bon aw ye kunnafonidila kɔrɔbaw ye sisan misɛnmaninw cɛla yen nɔ kulu minnu bɛ yen nɔ yara olu ni fanga bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o lakalani ninnu siraw kan wa i bɛ se ka mun fɔ an ye o la kuruba la an ka kuncɛ n'o ye. O gɛlɛyaba bɛ o la ka tugu ne y'a fɔ fanga ta tɛ se ka kɛ ni a jɛngɛnna min bolo k'o ɲangi dɔrɔn yanni an ka se o yɔrɔ ma fɔ u ka to ka kalan kɛ mɔgɔw kunna fɔ u ka to ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni kunnafonidilaw cɛ n'i y'a jateminɛ baarakɛyɔrɔ si tɛ yen ni falen ka ca ka kunnafonidilaw bɔ san o san mɔgɔkɔrɔw bɛ na kɔrɔlen ni minnu jɔra olu bɛ taa fɛn wɛrɛ ɲɛɲini ayiwa o mako bi kalan yɛrɛ de la kosɛbɛ o kalan bi mɔgɔ ka yɔrɔ caman jɛ o kan ka kɛ jamana jɔyɔrɔba ye walasa baara ka se ka taa ɲɛ nka o fiɲɛ bɛ yen. Ayiwa an ka foli bi Alexis k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye Alexis Kalanbiri kunnakan de ye ka bɔ Bamakɔ kunnafoni sɛnsɛnla don awa ka fara ni ɲininkali jaabili kan ninnu kan an tun ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko VOA ye kunnafoni kɔlɔsili kulu cakɛda haki wele awa Mohamed Sidi Madi Kanute kunnafoni kɔlɔsi kulu haki tɔnden don ale y'a jira k'a fɔ awa k'u mana tila Joliba TV ka ɲininkaliw la waati minnu na awa k'u bɛ sɔrɔ ko ka jaabili kɛrɛnkɛrɛnnen di VOA ma sisan a bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Mali transport syndicat bɛnnen tɛ kan kelen kan ka kɛɲɛ ni dɔ farali ye transportw sɔngɔw kan Mariam Kuyate VOA ka kunnafonidila ka bɔ Bamakɔ bɛ a ɲɛfɔ. Kabini Octobre kalo tile 11 ni laɲini yɛrɛ kɛla Mali tajiko ɲɛmaw fɛ ko ka dɔbɔ taji sɔngɔ na essence ni gasoil a litiri kelen o kelen ko ka tan bɔ a la a bɛ waati bɔ bi dugutaga mobiliw ka syndicat chauffeur olu tun ye layidu ta k'u na lajɛ ka dɔbɔ pasew sɔngɔ na don nataw la nga an ka jateminɛw senfɛ compagnie damadɔw bɛ yen nɔ minnu y'u ka sɔngɔw jigi a bɛ dɔgɔkun kelen ni kɔbɔ bi nga compagnie caman fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu ka sɔngɔw ma jigi an bɛ se ka faamuyali jumɛn sɔrɔ o la Dramane Traoré ale ye conseil malien des transporteurs olu ka bureau ba o ma ye a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ. Kunnafoniya min bɛ yen k'a fɔ ko dɔ bɔra transport la fɛn ma bɔ transport la an ni ministère bɛ ɲɔgɔn ye o ni fɛngɛw la caman t'o yɔrɔ fana dɔn k'a fɔ gouvernement tɛ ka prix sigi ko nin de ye transport prix y'a ye transport bɛ calculer mobili ka fɛngɛ de kan mobili sansɔngɔ ni a dédouanement n'a ka fɛnw mobili transport bɛ calculer o de kan bon o de ka gɛlɛn donc Moti sira la sisan transporteur carte yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ de bɛ concurrence kɛ donc an bɛ 100 bɛ bɔ dɔw ta la 200 bɛ bɔ dɔw ta la donc jara ye dɔ bɔ a la o yɔrɔ de la sinon jara ye dɔ bɔ a la 200 bɔ a la Bani ye 200 bɔ a la Africa Tour c'était compagnie kɔni informel caman bɛ yen u bɛɛ dɔɔni bɔ a la fɔlɔ yala an ka tila kuma la. I n'a fɔ Dramane Traoré y'a fɔ cogo min na bakuruba la dɔ ma bɔ transport sɔngɔ na Mali kɔnɔ nga concurrence yɛrɛ ta sira fɛ compagnie dɔw ye dɔɔni bɔ u ka pasew la taa ni ka segin Bamakɔ Segu Sikaso Kutiala San Mopti Ezidɔ Diarra ale bɛ o sɛbɛntiya an ye sabula a ka taa ni ka seginw ka ca kosɛbɛ Sikaso yan fan fɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la dɔw bɔra sɔngɔ na ne bɛ nana jara de la de jara tun ye 7000 mais bi o bɛ ka mɔgɔw ta 6000 ka bɔ Sikaso ka na Bamakɔ 6000 fana. Taa ni ka segin Bamakɔ ka taa Kayi yan fan fɛ fosi ma bɔ o pase la ka da sira lahalaya yɛrɛ kan Omo Diko ale ye jagokɛla ye. Ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi
hali kunu ne kɔrɔkɛ musow taara ne taara olu ka biye tigɛ 2,400 ka bɔ Bamakɔ yan ka taga Kayi o ye Kayi de foyi ma b'a la foyi ma bɔ pase la kuna sini ne yɛrɛ ka petini bɔra Kayi ka na ne yɛrɛ y'o de wari bila ka na waati na compagnie syndicat ni gouvernement yɛrɛ bi ɲɔgɔn yi la dugutaga mobiliw sɔngɔ yɛrɛ jigiliko la Mali fantani na ni bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. mais bɛnkan ma sɔrɔ fɔlɔ parce que an bɛ kuma de la bon mɔgɔ bɛ min fɔ k'a fɔ ko dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la dɔ ma bɔ yɔrɔ dɔ la fo mɔgɔw k'a faamuya transport ko sirilen tɛ gasoil ko dɔrɔn na hali kɔsa in na dɔ farala dédouanement kan bon bɛɛ bɛ dɔ fara mobili sɔngɔ de kan y'a mɛn dɔ farala mobili passé kan mobili hali ni mobili kura san i tɛ se ka voyage 1-2 kɛ n'i ma baara kɛ mobili la Mopti sira bɛ ten Kayi bɛ ten tuma dɔ sira yɛrɛ bɛ tigɛ kuma dɔ an bɛ tile 2 kɛ mobili tɛ se ka taa sira tiɲɛ kojugu fɛ donc ni sira dun tiɲɛna dɔ bɛ fara mobili ka dépense kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dugutaga mobiliw tali o sɔngɔ o kɔni ma jigi fɔlɔ Mali kɔnɔ nka ɲɔgɔn dan yɛrɛ ta sira fɛ n'an ko min ma ko concurrence compagnie damadɔw bɛ yen nɔ minnu ye dɔɔni bɔ u ka prix la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ni an selen an ka kunnafoni tako fɔlɔ laban waatiw ma a ye to an ka kunnafoniw kɔnɔ an bɛ kɔsegin ka na sisan ka na kunnafoni tɔw laseliw kɛ aw ye jɛmukan tako filanan kɔnɔna la a k'an bɛn dɔɔni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso be a bɛ wele wusula min ma ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock what time is 8 VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sama don dɛ a ci limanaw fana ma ni an seginnen ka na an ka studio 53 kɔnɔna la VOA so b'a la yan Washington DC awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Niger ani Côte d'Ivoire jamanaden dɔ kunnafoni sɛnsɛnla minɛna Niger ka a sababu kɛ k'a fɔ ko a tun bɛ fɛ ka dankarili kɛ Burkina jamana la Côte d'Ivoire lasigiden Niger ka laseliw la Mariam Traoré. Serge Mathurio a don tununa ɲamɛ dugu kɔnɔ septembre kalo tile fɔlɔ a kelen kɔfɛ k'i sara furumuso la ko wele bilala ma jamana finitigi polisiw fɛ u ka jamana faaba kɔnɔ ɲamɛ yɔrɔ min ye u yɛrɛ sigiyɔrɔ ye hakililajigila a tun ɲangira jamana ka lakana ministriso ɲɛmɔgɔ Mahamadu Sana fɛ k'a tun farala kulu dɔw kan ka duguduguli janfa sira dɔw sigi sen kan ko min tun bɛna sɔn ka basigibaliya la don Burkina Faso jamana kɔnɔ a bilala kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan novembre kalo tile 11 monsieur Adu Jalakelen don ka sabu kɛ k'a tun b'a fɛ ka basigibaliya la don jamana kɔnɔ a bɛ Birmingham kasobon na n'o filɛ nin ye ɲamɛ wurudugu yanfan ka taa tilebi yanfan fɛ min kunnafoniw banna ka lasɛbɛntiya kunu araba Côte d'Ivoire jamana ka lasigidenso min sigilen don ɲamɛ o ɲɛmɔgɔ Victor Apro Akese ale ka fɔ la Côte d'Ivoire jamana ka lasigidenso ɲɛmɔgɔ Victor Apro Akese y'a lase o senfɛ ko k'ale tun welela ɲamɛ jamana finitigiw fɛ novembre kalo tile 8 walasa ka se ka taa bɔ ni kunnafoni sɛnsɛnna in ye kaso la Côte d'Ivoire lasigiden y'a da ka ko Adu kɔni jigi sigilen don wa ko yamaruya dira ma a ka se k'a furumuso a n'a denw ye nga o n'a ta o ta a y'a ka jɔrɔna yira ni ni kunnafoni sɛnsɛnna in labilali ye Niger jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka taa Burkina Faso jamana kan wa fɛnɛ ko Côte d'Ivoire jamana kelen don ka surunadonikɛla kulu dɔw labɛn walasa u ka se ka taa a suruna don ni kunnafoni sɛnsɛnna in n'o ye Adu ye tun sigilen don Niger jamana kan a ka ca san 20 ye a bɛ baara kɛ kunnafoni di jabaraniso dɔ kan min bɛ wele ko Canal 3 ɲamɛ dugu kɔnɔ ka da ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kan ko kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ fosi kɔni ma di min labilala bataki kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ a ka kirikow kun kan kunu araba la Joe Biden ye Donald Trump bisimila l'Amérique masayaso Maison Blanche kɔnɔna la ɲɔgɔn ye latɛmɛna bonya ni karama kɔnɔna la cɛmɔgɔba fila ninnu ka kɔrɔsigiw ka seereyaw kɔnɔna na lɛri fila kɔnɔna la u kumana fanga yɛlɛmali taabolow kan
Trump ye layidu di kɛ k'a fɔ ko a bɛna waleya bonya ani nɔgɔyaba kɔnɔna la fanga yɛlɛma kalikasiyɛnw olu bɛɛ kan ka waleya janvier kalo nata tile 20 na san 2025 halisa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ to l'Amérique jamana kan yan nɔ ayiwa parti républicain ka sigilan sɔrɔta cayara wasabulon kɔnɔna la kalata senfɛ ka Donald Trump u ka cɛbɔ ka fanga tali jamana mara kama dafa pewu George Atino. Waati damadɔni a sugandilen kɔfɛ ka kɛ wasabulon sena ɲɛma ye John Thune ale ye sifilɛli dɔ sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛma kura sugandilen Donald Trump yɔrɔ o mun ye a lase a ma k'a fɔ k'ale b'a fɛ ka Matt Gaetz de sugandi ka kɛ a ka kitiko minisiri ye o dun kɔni tɛ tɛmɛ wasabulon ɲɛma kɔni ka dɛmɛ kɔ sabula a ka dɔn k'a fɔ États-Unis jɔyɔrɔbaw olu kɔni kan ka sɛmɛtiya wasabulon sena de fɛ républicains ni démocrates ka wasaden dɔw olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu sigalen do ni Matt Gaetz kɔni a mun sugandira Donald Trump fɛ ka kɛ kitiko minisiri ye n'o bɛna se ka wasabulon kɔni ka yamaruya sɔrɔ sabula ko wasadenw ka sɛgɛsɛgɛliw an'u ka ɲiningaliw k'olu bonnen do kosɛbɛ. Matt Gaetz yɛrɛ ale tun wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la wasabulon fitini chambre des représentants kɔnɔna la Donald Trump kɛlen ka a fɔ ko a bɛ ale de sugandi ka kɛ a ka kitiko minisiri ye républicains ka wasaden dɔw kɔni tun sigasigalen do nga olu ma sɔn ka o ka sigasigaw kɔni da kɛnɛ kan yani o sugandiliw cɛ Donald Trump ale tun ye ɲɛnatɔmɔni dɔw fana kɛ i n'a fɔ Marco Rubio k'o kɛ a ka kɔkanko ɲɛma ye ka fara o kan a tun ye Mike Waltz fana kɔni sugandi k'o bila États-Unis kɔnɔ ko lakanako ɲɛmaya la. Sisan an bɛna VOA ka kunnafoni dila Alpha ka laselikanw lamɛn a ye minnu kɛ maninkakan ani kan wɛrɛw minnu sɔrɔla maninkakan fɛ an k'a lamɛn. Mara ni a ka duguden 300 de ka bon ni Côte d'Ivoire worodugu yanfan bɛɛ ye. Tiɲɛ do Yakubadugu do ni o ye tukɔnɔsiya dɔ ye nka bi manfalen do mandenkanfɔla de la Elhaji Idrissa Fadiga ko ten ale ye mara in sigibaga kɔrɔ ye. Man Yakubadugu le mais bi ni ka min bɛ mandenkanfɔla manso kɔnɔ ni k'o bɔ manga lo a tɔ man ca a bɛɛ bɛ wele fɔ la a b'a fɔla olu le ma ko jula dɔw ko malenke mais mɔgɔ caman ko le ko jula an bɛ malenke le mandenka minnu bɛ man ya komi ne bɛ kuma la ɲa ne an faso le bɛ tuba ye kɔyalu bɛ ye gbɛkalu bɛ ye mawukalu bɛ ye o bɛɛ ye manden ne ye a bɛɛ bɛ jula kan fɔ mais a fɔnya le bɔlen bɛ ɲɔgɔn ma. O kuma na walasa an ka faamuyali sɔrɔ o bamanankan ninnu kan an gɛrɛla a fɔbagaw la Bamba Madu a ye mɔgɔkakan fɔbaga ye olu ka ca kosɛbɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ. Mɔgɔkawa caman an y'olu premier le tubale fɛndaw mɔgɔkaso lɔ le o ni ganwe o ni sɛfina o ni wayinɔ o ni tukɛ tubakɔlu kyawe bayola bɛɛ kɔso vayaso bɛɛ mɔgɔkaso an bɛɛ bɛ tu ɲɔgɔn kan kamiyana bɛɛ bɛɛ mɔgɔkayɛlen nɔ. Mandenka bon wa a kan bi fɔ ka caya Côte d'Ivoire, Mali, Lajinɛ, Burkina Faso, Ghana, Gambie ani jamana dɔgɛrɛw. Côte d'Ivoire yan mandenkan bolofara ka ca. Nin kan ninnu bɛɛ kɔfɛ Julaba, Bunjali, Gbɛkan olu dugu ninnu fana bɛɛ n'u ka bamanankanw bɛ yen. A si ni si ta tɛ kelen ye. Dɔw bi ɲɔgɔn ka kan faamu wa dɔw fana tɛ ɲɔgɔn ta mɛn. Kan dɔnnibagaw ka fɔ la ni so caman ninnu bɛɛ buruju bɔra Mali, Lajinɛ ani Burkina Faso. Musa Kone ye jagokɛla ye a fana ko mandenkanw la bamanankan de ka gɛlɛn. Mɔgɔkakan mɛn an bɛ julakan mɛn an bɛ bamanankan mɛn julakan min ka gɛlɛn dɔɔnin o ye bamanankan ye mɔgɔ minnu bɛ ka fɛ ka julakan kalan i bɛ julakan tɛrɛ an bɛ min fɔ nin y'a pas problème ça c'est commercial mais n'i bɛna bamanankan kalan k'a gɛlɛn dɔɔnin. Elhaji Idrissa Fadiga y'a jira k'a fɔ ko nin kan ninnu bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ mandenkan de la. Même jɔbalu minnu bɛ sotigi ye o bɛɛ bɛ manden de jɔbalu manden de an bɛɛ bɛ mandenka le sigiyɔrɔ le ka an bɔ ɲɔgɔn ma a bɛ fɔla jɔbalu le ma ko manden du sud annu minnu bɛ malenkɛlu ye nous sommes les mandins du nord. Ma mara jagofɛnw fanba bɛɛ minɛlen to julaw de fɛ
wa dugu fanba bɛɛ bi julakan de fɔ n'a fɔ Kodowari woroduguyanfan tɔw bɛɛ jago bi kɛ yan nɔ ni julakan de ye. Alpha K, Man, Côte d'Ivoire, VOA Bambara tɔgɔ la. An ka Siyaka Tarawele lamɛn sisan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Sédentrontanko kun kan Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc bafɛmɔni duru éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile duurunan ɲɔgɔndanw minnu daminɛna kunu araba novembre kalo tile 13 u bɛ senna bi alamisa Bamako yan stade du 26 mars la ni nɛgɛ 19 dana gosira Burkina Faso ni Senegal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ groupe L ɲɔgɔndan don jamana ninnu bɛɛ kelen-kelenna y'a ka sɛbɛn sɔrɔ ka ban n'an ko u qualifiera ka taa Maroc bafɛmɔni duru kɛnɛ kan k'a sɔrɔ éliminatoire ma kuncɛ. Burkina Faso forobatɔn degeli karamɔgɔ Brahma Traoré fara Senegal forobatɔn degeli karamɔgɔ Pape Thiaw kan u bɛ y'a yira ko bi ɲɔgɔndan bɛ tan ka jɔyɔrɔ fɔlɔ de ɲini u ka kulu kɔnɔna na. Kuru tantan bɛ jamana in kelen-kelenna bolo tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ. Labɛnniw bɛ a fan fila bɛ fɛ walasa ka se sɔrɔ an ka jaabiw makɔnɔ. Sini juma novembre kalo tile 15 san 2024 na Mozambique bɛ Mali bisimila Maputo Mozambique jamana kan. Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Tom Saint-Fit kabini Mozambiquekaw fɛ yen a y'a yira ko baara tagabolo ka ɲi a ka cɛdenw lahalaw ka ɲi a dan b'a la ko kuru 3 bɛ ta Mozambique ɲɛkɔrɔ Mali ka se k'a ka sɛbɛn sɔrɔ tile duurunan in kɛnɛ kan o bɛ fisaya Mali ma ka tile 6nan n'a laban makɔnɔ n'o bɛ tan Bamako yan tarata nata Eswatini ɲɛkɔrɔ. Halisa kani éliminatoire ko kun kan jamana kelen farala segi ninnu kan sɛbɛn bɛ minnu bolo ka ban. Côte d'Ivoire ale qualifiera ale ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe G ye Tchad ni Sierra Leone ka kunu fila ni bin celu kelen-kelen fan fila bɛ fɛ o ye baara nɔgɔya farafinna ŋana bolo ale bɛ o kulu ten kan ni kuru 9 ye tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ. Côte d'Ivoire bɛ don tulo na bi Zambi ɲɛkɔrɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala selido. A y'a faamuya k'a fɔ ko nin bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukanw na ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an ka radio partenaires ani an ka télévision partenaires olu minnu b'an ka kunnafoniw cari a carili siraw fɛ farafinna gun kan foli b'u bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli kɛ radio paysan mɔgɔw ye u farala sisan a ma mɛn VOA ka radio partenaires kan ka bɔ san awa sisan k'a fɔ aw ye nin jɛmukan ninnu a b'u sɔrɔ an ka pagew kan Facebook YouTube ani Instagram kan walima a bɛ se k'a sɔrɔ fɛnɛ an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com ye ka foli ka aw bɛɛ lajɛlen ye aw k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision sira fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. WhatsApp i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana. I bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min ma ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. O fara